Zaidu kule bamana de ache fari. Zaidu isi gifo. Ntensi. Isi gifo. Ntensi. Nana kana kangari dai. Ikate metula. Ne batise kaki. Awo. Wulu nsumi ni wulu. Kani lafi. Tanke jugu sakui. Diɲɛ ka yɛlɛna. Tanke fala ka sɔrɔ n bangebagaw ma sa. Sabali k'i sigi n b'i deli yɛrɛ. Sabali n b'i deli. N b'i deli si. I sigi n b'i deli. I teliya k'i da kɔnɔ kuma fɔ ne tatɔ don. E filɛ nin ye ka min kɛ ni hali n'i kun y'a kɛ ne yɛrɛ ye n b'a kɛ nin cogoya in de nka wolo ti n ka bon dɛ wolo ti n ka bon. Ba ɲuman de b'o dɔn. Ne y'i wolobaga de n'i sɔnna ba bɛ ɲɛ f'i ye. Ka sɔn I kelen ka taa diɲɛ yaala ka segin ka na ne kɔni bɛ min f'i ye min ye ne lamɔ temala bi temala sini ne t'i dɔn ba ye san 20 ni kɔ yanni Bamakɔ. Zaidu tiɲɛ don ne taara k'i to gɛlɛyaba la nka ne nalen min filɛ nin o gɛlɛya ɲɔgɔn t'i sɔrɔ bilen. Ni madame i y'a ye nin y'i kunsigi de ye nin y'i kunsigi de ye a lajɛ. Zaidu lamɛn i ka n faamuya ne y'i wolobaga ye ne tɛ foyi kɛ tu la n tɛ foyi k'a la. Ɲɛji ne ye ɲɛji joli bɔ I kɔfɛ O tɛ ne ye su joli kasi I kɔfɛ Zaidu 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 Bajɛ ne ni ma min fɔ Bamaɲɛko la a dɔnbagalajɛ de y'a fɔ Fɔkumata ka nali I y'a fɔ nakun b'a la denko Dɔri I y'a dɔn mɔgɔ ye I kan de a man di n ye ka kan lankolon fɔ o de y'a to n kumana o cogo la Dɔri an mɛnna nin cogo la tan dɛ san 20 ani kɔ an bɛ nin cogo la tan sinon ne kun y'a fɔ e ɲɛna n ko ne ni ɲɛ dara Faakumata kan n ko su ma kɔn lahara wa ne ɲɛ dara Faakumata kan nka Dɔri ne ɲɛ dara Faakumata kan yɔrɔ min na n ye n ka marifa bɔ k'a jɔ a la de I b'a dɔn o yɔrɔ la maa min nana wa Dɔri Zaidu de nana tɛmɛ marifa jɔlen a la nka a t'a dɔn ne y'a fa ye marifa jɔn bɛ min na a t'a dɔn fiyewu
ko y'ale mɔyeba ye nin kɛlen kinikini caman nana ne dusu la miiriya caman nana ne kunkolo la sabu ka d'a kan o ye fɛn dɔ de ye joli a tɛ kalon tigɛ abada dɔ ye e kɔni b'a kalama an mɛnna ka ko lakuru san 20 kɔ zedi ba anw kɛrɛfɛ yan a b'an mɔgɔmisɛnninw bɛɛ kɛ a b'an ka cilagɛlɛnw ni ci nɔgɔmanw bɛɛ kɛ an bɛna nin ko kɛ cogo di sisan dɔɔri Bajɛ ne yɛrɛ tun bɛ o ɲininkali segin e ma ne bɛ ne ɲininka an bɛna kɛ cogo di ayiwa sabula nin gindo dogolen fo san 20 ni kɔ o bɛɛ kɔfɛ ni kow nana ye tan ne kɔni de bɛ e ɲininka dɔɔri bamananw ko ni sa bɔra ka bere min to i bolo i b'o de kɛ k'a gosi o ye tiɲɛ bamanya n'i y'a mɛn bamanya kan de don wa bamanya ma sɔn kalon tigɛ ma fiyewu an kɔni ye fɛn dɔ dogo nka bi sera an b'a tiɲɛ de waasa an ka bamanya ka sabati waasa an kan ka k'an ta ye sinon an mɛnna ka nin ko in lakuru dɛ o kɛra ayiwa mais yala an bɛna kɛ di Fatumata bɛ dugu kɔnɔ yan n'an m'a ɲɛfɔ Zayidu ye o kuma ne kow nana goloba tuguni ka tɛmɛ nin kan don o ye tiɲɛ tigana tɛna juguya wa den ka tigana tɛna juguya wa walima a bɛ nɔgɔya de n'a bɛ juguya ayiwa juguya ne kɔni ye min y'a la o ye o ye Bajɛ n ye kɔrɔfɔ faamu n bɛ taa o diyara n ye k'an bɛ so fo Naamu. k'an bɛ so fo n'a mɛn an bɛ dɔ kɔfɛ dɔrɛ kɔni b'a bɛɛ kalama Aba are tuna sira semua beri sigara beri ba ne nana ka kow ɲɛdɔn yanni kow ka ne ɲɛdɔn Zayidu ye jɔn ye sira waati tɛmɛna dugu in kun ye dugu dumanba n'i kun y'a bisi a tulu kun bɛ bɔ Kɔkɛ Anula. e ni kungo an ba an tɛ Yala n k'i ka ji sigi sisan wa? ayi i sɛgɛlen don i bɔra kungo la i sɛgɛn la ɲɔgɔn awɔ
Fatumata. Awɔ. Fatumata ne y'a fɛ e ye ko ne e taara kungo la I kana mɛn jɔ ɲini sera nin na wa. Kɔkɛ kana dimi sa fɔlɔfɔlɔ la lɔgɔ ɲini yɔrɔ kun ka surun nka sisan dɔgɔ ɲini yɔrɔ taara fo kɔfɛ o de ye mɛ. E yɛrɛ b'a dɔn ne e taara kungo la I ɲɛnafin de bɛ ne minɛ I m'a ye wa. I kana presse n bɛ taa n ko sisan k'an wɔsi k'i kasa bɔ n fɛ n bɛ sɔrɔ ka na n sigi an ka baro kɛ o bɛ bɛn o tɛ baasi ye ayiwa ne cɛ dun dɔri kɛ. Dɔri malankolon kɔni m'a ye kabini tile bɛɛ m'a ye nka n b'a dɔn cɛ min don su tɛ ban fiyewu n'a ma se yan. Ayiwa o na kɛ baro duman ye. Ayiwa n bɛna gabugu la. Ayiwa. Fatumata. A kɛra di. Ne furu nin kanu ne ko mun de bɛ se ka den kisi faso ka janfa jugu ma ka den kisi musow ka dabali jugu ma ka den kisi donkɔnɔ jugu ma ka den kisi ka bɔ maajugu tɔɔrɔ ma. Fatumata. I y'o min fɔ o ye a fɔlɔ fɔlɔ o ye den bange don ye a filanan o ye dalakan ye a sabanan sa o ye wolomuso yɛrɛ ye ne bɛ se ka min fɔ a la o ye nin. Ne furu nin kanu an bɛna den min sɔrɔ nin ye ne bɛna nin dɔ kɛ diɲɛ maa ɲɛna yaasa ka den kisi faso kɔnɔ janfa. Alisu cɛkulu dɔri alice kɔri ma dɔrɔn tɛ an ba. Fatumata e kelen bɛ ka ko diya don cɛkulu na yan dɛ k'a sen digidigi o ka di n ka cɛ ye koyi. sigiyɔrɔ bɛ yen sigiyɔrɔ bɛ yen. kɔri baasi t'i la. an ba ne kun hakili la n ko Bintu ma sɔn k'a bolo bɔ I kaana de sa. ayi e kɔni b'a dɔn o tɛ o ne kɔni mana tile kɛ hali ni ma se yan e b'a dɔn kɔni ko sufɛ kɔni ko n bɛ na o. Ayiwa ne n b'aw kun bɛ ci dɔw de la. n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban. ayi e bɛ taa o tuma kura tɛ yen na ko an bɛna kurako de kuma kɛ dɛ. ayi aw tɛ se k'o kɛ yɛrɛ. ok baasi tɛ. Dɔri denbaya bɛ di. baasi tɛ yen. o diya n ye nɔ. an ba. o diya n ye nɔ koyi. kabini dugu jɛra ne ɲɛ kun ma da e kan kɔri man tɔɔrɔ kɔni kun tɛ. e kɔni b'a dɔn bajɛ ka tile bɔ kɔrɔn fɛ ka taa bi tilebi fɛ ka su ko ka dugu jɛ n'i ma ne ye I b'a dɔn k'o ye ko dɔ de kɔni ne fari de tun man di n na. e dun m'o fɔ ne ye dɔn. o ye tiɲɛ bajɛ nka n filɛ yɔrɔ min na n jora koyi. awɔ. I jora. n kɛra gijigiji. an bɛ danba fɔ o la an bɛ danba fɔ o la k'i kisi an ɲɔgɔn wɛrɛ ma.
Ina bɛ garisɛgɛ ne la. Nin ye garisɛgɛ de ye. Alhamdulillah. Nka ne ti foyi fɔ kɔkɛ ɲɛna nin na. Bɛɛ nin dogo de. Nin na kɛ sababu ye ka ne ni furu nin kanu. K'an ka nin furu in k'a diya tama tama. Nin na kɛ sababu ye ka ɲɔgɔn faamuyaba don ne ni kɔkɛ cɛ. A barika Alahu Taala ye koyi. A barika an tigi ye faama o faama a barika ye. Bɛɛ nin dogo. Alguma de mais para kama misa ni de bakana nka nankala nga jiginya lalagala ni kan wo to fa lobola kana dima wala tay ka tama misa ni bila awo Ako o bɛ diya n ye dɛ. o bɛ kɛ Fatumata o bɛ kɛ Nka ni n tilala n bɛ fɛ ka taa ci dɔ la. Yala a bɛ bɛn o. Fatumata ne bɛ kan k'a f'i ye n ko n bɛ taa wotoro fa lɔgɔ la ka na walasa taama misɛnmisɛnnin de ka dabila o n t'i kɛtɔ ka a dɔ wɛrɛ sogolon tuguni. Kɔkɛ n b'i deli i y'a mɛn. ayiwa N b'i deli. ayiwa
sigida jinɛw aw ni ɲantuma ne Fatumata ye sɔmi sɔrɔ n yɛrɛ la ko ne garisigɛlen don ne nana ka na n kalifa aw la ka n denni kalifa aw la ni den kɛra muso ye n b'a tɔgɔ da ko Sigifɛ nka ni den kɛra cɛ ye ne bɛ o tɔgɔ to aw yɛrɛ ma. I ka dalakan minɛna nka i den sera sanji 20 na a bɛ kɛ anw Sigifɛnw ta ye. Ayiwa ne sɔnna yaasa den na kisi faso kɔnɔ janfa ma a na kisi baso kɔnɔ janfa ma ne sɔnna. Famata. Naam. Ayiwa n'i wele baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Furuɲɔgɔnya la o de bɛ anw cɛ sinon ne ma n fusa n'i ye maaya in ko den kelen na o la a ka kan furu kɔnɔ ni ko bɛ cɛ kunkan walima ni ko bɛ muso kunkan a ka kuma ɲɔgɔn ye nin bɛɛ fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ e kɔni b'a kalama maaya ye yɛrɛ labɛn ani yɛrɛ lakanda de o kɔnɔna na ne kan ka labɛn dɔw kɛ n bɔra dɔnnibaw fɛ yen u ye fura dɔw di yan nin fɔkun ye min ye fura in koli waati kɔnɔna na ne man kan ka gɛrɛ e la kuma tɛ ka se furu batu ma furuɲɔgɔnya de b'an cɛ a fɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye n'an y'a f'i ɲɛna n'a bɛnn'i ma a fɔra banna ne bɛ n ka fura ko nka n'a ma bɛn e ma n bɛ fura koli bɔ a ma nka a kuntala ka jan dɔɔnin dɛ a bɛ taa fɔ kalo 6 ɲɔgɔn na i wele kun ye nin de k'a da i tulo kan. Ayiwa ne furu nin kanu i ye n wele i y'o fɔ n ye o diyara n ye kosɛbɛ nka ne kɔni bolo baasi foyi foyi t'a la kalo 6 tɛ foyi ye ni e lakanana yɔrɔ min na anw bɛɛ bɛ lakana yen nɔ Jate kalo 6 tɛ foyi ye ne bɛ jɛn i k'i ka fura ko i ka fura ko i y'a mɛn. Famata nin diyara n ye nin diyara n ye i ka faamuyali ko ɲuman a diyara n ye fo ka s'a dan ne furu nin kanu o y'a bannen ye. o y'a bannen ye Famata. Ayiwa n bɛna gabuguda la. ayiwa t'i ka baara misɛnw. mana filala mana sabala n'i b'i ka subagaya la n'i b'i ka terijuguya la n'i b'i ka ɲangoya la i k'a kɛ ka ne sen bɔ a la ne t'a dɔn i ye mɔgɔ min ye dɛ